An balimaw, aw ni ɲankuma. Aw bisimila Magazine du Mali sanfɛ ni aw ka Flash Info wagati. Bakurubaya la, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sibiri tɛmɛlen, septembre kalo tile 17 san 2022, an ka gendarmerie kɔni, ale ka san 62 ɲɛnajɛ kun bɛ yen. Wa u ka sous-officiers fana, n'o ye 29e promotion ye, olu fana ye kalenkan ta jɔnjɔn kɔrɔ. K'aw ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko an ka kalanko minisiri, n'o ye Sidibe Dedewu Usumani ye, ale fana bɛ ka mini sommet dɔ ɲɛnamaya New York, Nations Unies ka dagasoba la. Ntolanci ta fan fɛ, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko an ka Aigles kɔni, olu bɛ na kariko fila kɛ Zambikaw la septembre kalo tile 23 ani tile 26 natɔla in na, 26 mars ntolanci kɛnɛba kan. Komi y'a fɔ aw ɲɛna bakurubaw kɔnɔ cogoya min na, sibiri tɛmɛlen, septembre kalo tile 17 san 2022, an ka gendarmerie ka san 62 ɲɛnajɛ kun bɛ yen. Wa o hokumu kɔnɔna la, u ka 29e promotion sous-officiers, olu fana ye kalenkan ta an ka jɔnjɔn kɔrɔ, ko min kɛra gendarmerie yɛrɛ ekɔliso la Falajɛ. Kalenkan in kɔni, a tala mɔgɔ caman ɲɛna, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sidiki Samake, n'o ye ministère de la Défense et des Anciens Combattants secrétaire général ye, ale ni Usumani Wele, n'o ye chef d'état-major adjoint. Kabini tɛnɛndon, septembre kalo tile 19 san 2022, an ka kalanko minisiri, n'o ye madame Sidibe Dedewu Usumani ye, ale kɔni a bɛ ka sommet dɔ ɲɛnamaya, n'o ye mini sommet ye. Sommet in kɔni, a bɛ kalanko falenni de kofɔ. A bɛ ka kɛ New York, Nations Unies dagasoba la. Wa sommet in yɛrɛ ka laɲiniba tɛ dɔwɛrɛ ye ka fɛɛrɛ sɔrɔ kalanko ta fan fɛ, ka d'a kan banajugu kun ye kalanko kow bɛɛ yɛlɛma. Ka aw hakili lajigin fana k'a fɔ ko kalanko ɲɛmaaw kɔni, olu kun ye pré-sommet dɔ fana ɲɛnamaya Paris juin kalo tɛmɛlen na, o tile 28 ka taa bila tile 30 la san 2022. Ka dansigili kɛ bi Flash Info la, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko FEMAFOOT kɔni, o kɔnɔna la, an ka Aigles kɔni, olu bɛna kari ɲɔgɔnna ko fila kɛ Zambikaw la septembre kalo in tile 23 an'a tile 26 natɔla in na, 26 mars ntolanci kɛnɛba kan. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka sebaaya nɔgɔya an ka Aigles ye. Nin de bɛ dansigili kɛ aw ka bi Flash Info la. Aw k'an bɛn Magazine du Mali sanfɛ.